An balimaw an ka foli b'a ye nin wagatinin na an sigilen don kɛnɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ o ye Mandela Washington Fellowship olu de b'an bolo yan mun de la don mun de y'u se yan Mandela Washington Fellowship mun de don an sera u yɛrɛ ma n balimakɛ i tɔgɔ ne tɔgɔ Missaou Doudou Barayika e bɛ bɔ Mali yɔrɔ jumɛn na n bɛ bɔ Tombouctou mais n sigilen bɛ Bamakɔ n balimakɛ i nana Mandela ka Washington Fellowship la i ye mun de kalan a senfɛ an ye min kalan o de ka dɔ fara an ka dɔnta kan an ye jeune leader 700 minnu bɔra farafinna jamana caman na minnu bɛ baaraw la baara minnu suguyaw ka ca donc an nana Amerique universitéw la ka se ka dɔ fara an ka dɔnta kan yaasa an ka se ka to lawaleya an seginnen so e ye nin dɔnniya minnu kalan i bɛna taga ninnu lawaleya cogo di ani i bɛna taa lawaleya kɛnɛ suguya jumɛn kan ne bɛ baara kɛ bɛjɛ fanga lafasali de la donc an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye minnu b'an ka baara ɲɔgɔn kɛ yan Amérique donc an n'u tora contacti la donc u ye dɔnniyaw de d'an ma dɔnniya minnu bɛ se k'an nafa an ka baara la dɔnniya ninnu sɔrɔlen kɔfɛ fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ an ka baara ɲɔgɔn kɛ Amérique yan n'an seginna so an n'u ka jɛɲɔgɔnya la projet caman bɛ se ka bɔ a la minnu b'an ka population nafa yanni ka bɔ kuma la i bɛ weleweleda jumɛn kɛ Ameriki jamanaw ye nin ko in bɛ se ka jija cogoya min na a bɛ diya n ye n'u sera ka an ka farafinna karamɔgɔ dɔw ta k'a don programme na parce que minnu b'an kalan américains don n'an sera ka farafin dɔw fara a kan o fana bɛ sɔn ka programme in tɔ jidi parce que faamuyali caman bɛ sɔrɔ k'a da farafinna yɛrɛ ka lahalaya kan balimamuso an ka foli b'i ye so i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i tɔgɔ ani mun de y'i se Ameriki yan ne tɔgɔ Fatumata Boubou Koita. Alors, né nana Amérique dans le cadre du programme Yali Mandela Washington. Donc, nous sommes État de Michigan de là parce que on a bara benendo sanuya kalaunika. Donc, on est État de Michigan, sanuya biseka kechugumina et kaseka communication kechugumina and leadership. Donc, on sommes konala. Ni kalan la kɔgɔli kɔnɔna la bakuruba la i ye mun de kalan ani i bɛna ninnu lawaleya cogo di n'i seginna ka taa Mali la an ye fɛn caman kalan parce que an ye organisation jɛkulu caman rencontré olu ye stratégie caman di an ma an taara entreprise la an ka kalanw yɛrɛ la comme an y'a fɔ cogo min na an bɛ se ka kunnafoni di cogo jumɛn na pour que an ka jamana bɛ se ka sanuya cogo min na kunnafoni minnu bɛ taa ka daminɛ sifinnakaw la ka na se fo mɔgɔkɔrɔbaw ma donc ne yɛrɛ ka vision yɛrɛ ye min ni seginna Mali la projet caman bɛ n bolo musow ni denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw kan an bɛ se ka olu impliquer cogo min na sanuya la parce que n'i ko sanuya i ko muso i ko denmisɛnninw donc an bɛ se ka an ka programme structurer cogo min na et puis an ni gouvernement ka se ka baara kɛ an yɛrɛ dama an minnu kun bɛ yan an ni jamana den minnu fana kun bɛ yan minnu kun bɛ minnu bɔra Afrique jamana wɛrɛ la an n'olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que voilà an ka se ka nin collaboration ni synergie kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲiningali laban an b'a dɔn k'a fɔ muso jamanaden bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon saniyako la mais musow jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ kosɛbɛ e nalen yan i ye mun kalan sisan n'i seginna ka taa Mali la e bɛna mun de fɔ musolakaw ye i kun tɛ deli ka mun f'u ɲɛna muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la programme dɔ yɛrɛ b'an bolo ko sanuya femme et environnement o formation ye kalo kalo an b'a essayer ka musow impliquer sanuyako la donc ni ne kɔni seginna ne yɛrɛ idée caman bɛ n bolo an bɛna min kɛ ni musow ye femme et climat musow bɛ se ka sanuya opportunité sɔrɔ cogo min na parce que recyclage et puis ne yɛrɛ de la ka film dɔ kɛ min bɛ kuma muso minnu bɛ ɲaman cɛ parce que i b'a kalama o muso caman bɛ yen muso lujuratɔw de don u cɛw banna dɛsɛbagatɔw de don u b'u dogo ka nin baara in kɛ an bɛ fɛ ka baara kɛ n'u ye ka yira k'a fɔ u man ka maloya ni nin baara in ye chaîne bɛ se ka créer cogo jumɛn na k'a fɔ an ka ministère ni association wɛrɛw ye an bɛ se ka olu accompagner cogo min na pour que u ka se ka muso ninnu dɛmɛ u ka se ka nin baara in kɛ ka ɲɛ pour que jamana bɛ sanuya en même temps u ka se k'u présenter k'a fɔ je suis aussi une femme ramasseuse d'ordures k'a sɔrɔ maloya t'a la